Mani turumanye adola ina kisi jona sigima fenkele mi ni ya boka bi ka dofo ala no be do fara akan o ye kuma ye kuma manyi kuma baliya manyi bawo sanu mana don kuma teme akera ziraye so don yiridon yeredon de ɲɔgɔn tɛ kuma sabula koba Tonton Lamini, abara koni manke. Tonton Lamini, abara koni manke. Tonton Lamini, Lamin, Clédo Lamini Jo. Avec moi la radio Saramala, tonton bec ma Saradela, tonton bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye koni manke. Tonton Lamini, aye koni manke. Tonton, aye koni manke. Tonton, aye koni manke. Tonton ka, tonton aye koni manke. Tonton Lamini, aye koni manke. Tonton MBK, aye koni manke. Tonton Cheki, aye koni manke. Tonton, aye koni manke. Tonton Musa, aye koni manke. Tonton Alifa, aye koni manke. Tonton Atete, aye koni manke. Tanti Logo, aye koni manke. Tonton, aye koni manke. Tonton Siti, aye koni manke. Samara bon senna osida ni moyasa nimo kana iriki bon kana osida ni moyasa nimo kana silipu majeje osida ni moyasa nimo kana fugula bon kunna osida ni moyasa nimo kagate sara mala malo maji ne korole kadote jarabiba yekeke walilano manawa walilano manawa Mukanye jamanake, alani muama jamanake, toberetani misaje na alani. Nalankwaye jamanake, sunguru ni muama jamanake, toberetani misaje na alani. Ngaliye faraka nungela, kamere amiye faraka nungela. Ngaliye faraka nungela, sunguru amiye faraka nungela. Aleta fenani sidiye musonina, ndabila mutuhuko. Ale di bilo ba donye musonina, ndabila mutuhuko. Imani yo, nela baba gafika yiko diyo.
dinilale kukula, dinilale kukula, dinilale bombondi, dinilale kukula. Juba kajali ejeli lebi, namolu kabara sigiri ni mo warwa. Falila no manawa. Name mala jamato madamba. Mata ila jamato madamba. Mata baila jamato madamba. Umbari la jamato madamba. Yeke oni modila. Yeke oni modila. Mario tamana mayo yo ni molila ngata moya kanimmarado kuma buruburu ye kanimmarado ngata moya kanimmarado yara binyuma ye kanimmarado iwili idongo barana saramala malumani ne korole katoto jarabe molila no manawa itanna junun fo bas bitanna junun itanna junun fo farana se bitanna junun ke ba kele musoworo obeye junun la bolo boy ni lolu junun woro obeye junun la se ku ke ma koro ba muso kurata koro ma ni lo boyla itan singa kila koro ma ni na nere o singa ka banna diaro tele walila no malawa ne koro kasika ni bolando ne koro kasika ni bolando rote ni bagweila ne koro kasika ni bagweila idi tasoro ni bagweila ne koro kasika ni bagweila idi tasoro nyenda soro na kono mi matano kode tasoro kelene
diya diya ni alubara wulula badala badaka manano amole manawa walilalo manawa lamme mala jamato marjamba shila jamato marjamba walilalo Folilalu mbarawa nyekeke sarabi nyekeke Folilalu mbarawa nyekeke Manawa Folilalu Manawa angata dia Manawa kuranko kandedo nin duma mélanger ñokona avec kamaniga kande kuranko kande fo ko Folilalu Manawa ko Manawa angata Folilalu angata voilà nyekeke nyarabi nyekeke ko Cheba koro mana bo muso kura ko koroman be loboyla nga yoroni min fana yon kono rafli dongli kono namu akoko koro cheba koro mana bo muso kura ko koroman be loboyla namun me kuila koroman singama ko nga kem furumuse ama che fendo fo ko ale to ko ya le ga muso te singala ko voilà ko ale ga jeno to di ko ya le dinero tere femi lobolen di lo se ba ya no wure maka fo ko me dala ani me bi kono tesonomela de imana kuraye koroman ko abe loboyla mais abe loboyla mais ate ka fo ko abra goya ye ka loboyla loboli keta ngo keta kwate namu ni koroman loboli la ibi sembola de mais ni dogo kiko singa ibo singa ke ni kura ka to koroman ba loboyla kima don kurala après yima don koroman na ko basoro ko atende de wote sinkala bi ate sinkala sini ala niaro tele wi kurata koromandi lobo la kitila koroban singa manyake muzodi ko kona dunya tele wi nto sinkala wo mundi parce que cheba koro imuso folo wo ibalma musodi adun lobo kuila ate lobo ila wo ça fait ko abara lobo ila doni ba lamini ile refele ifale na momili kura dote ilo bonkono ilo auditeur bambo nyokana sisa namu nega juru ye muga kida makoro ka kenede do ha ay ni kuyate bonyo na golle masra soro bigana namu golle tara Mauritanie golle nana ka beni émission RR ya ko tonto la mini ndonta de flenga soni abeti mboto flenga Mauritanie no ngo golle nge ebse ka émission ko lati ko da ako ka dungale ara de ko ni ale dunto e kambe golle focus ka danse ko Mauritanie ka du ku bega kene aniti minandia nala sonama auditeur bambo nyona sa allo alpé mba retlina awasela itani kuyate bonyo na wa kati yin so de kuyate mu ne fo ko kati na no wala iba black refe do ka black refe do ni bo mena o do ni tse ka singa wa aya tse ka singa fendo tabarikala ai me ego go iba anan aben ne ga boyla do ni bo o do ni mi se ka wakati jelige bo wati tala kalo kele kalo fla sankele ayo ai o site donindo o donini iterega ko bo ke asinga mafolanga ke muso na nege na relamad atedi de era ko gate diwa atedi lamini ay me fotado iniche kate maso ala mo wala laje tabarikala ay maso de ina jodi ne makko ay te jodi bashite era clear radio mbi krefe ba fara allo ni kuyate bonyona iya famwa nyako ikan korota doni ikan ni kuyate bonyona mo siga singa ayi Allah ne wari la siga singa ayi no tabarikala no fila na ndege borila adafara fila la wakati ni kunkuru nini iba singa do ba ka muso ye na a logo doni la tukuno ba dima ebe ga wole linga bomi dividan tabarikala awa tugula ambi fogo so eni chewle ne mo ka fanga ni nga kwa kwate kwate ni nga wa oui ko jamu flo ani jamu laba
Bon i bɛ hakɛ to comme gole de b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ. Naamu. Ni gole nana dɔgɔkun wɛrɛ a bi jaabi. Inchallah. N'Ala sɔnna ma. O bɛ diya yɛrɛ de sinon an bɛ to ka ɲɔgɔn sɔsɔla kuma bɛɛ. A bɛ ten. Bon a kɔni ye min fɔ ye a m'a fɔ ko Fofanaw de ye jamu fɔlɔ ye. A y'a fɔ ten. Ko jumɛn jamu fɔlɔ ye? Fofanaw de ye jamu fɔlɔ ye. Ko hali o ma bɔ yan o bɔra arabu la. Ok. Mais an ka yɛrɛ kɔnɔ a ka na a k'a tɔ walawala. Bɛɛ n'i ka kɛnɛ don. Gole y'o fɔ yan. Nakunte fana y'a fɔ. A kɛra ten. Ko Fofanalakaw o de ye Fofana de ye jamu fɔlɔ ye. Kosɛbɛ. Wa hali o ma sɔrɔ yan. O bɔra arabu jamana kan ka na. Ayiwa an y'o yɔrɔ fɔ. Bon a laban. Émission in ka di a ka di n ye kojugu n bɛ to k'a lamɛn waati bɛɛ. N'Ala sɔnna ma. E tɔgɔ la. E bana ka dɛmɛ ne fɛ. A ka ɲi sa. A ye tiɲɛ de f'i ye o Lamini. A bana ka dɛmɛ fɛ. A ye tiɲɛ de f'i ye. A ma diya i tolo la de. Bon an ka sabanan kɔnɔ n'o fana y'a di ma n sɔnna. Baasi tɛ nka i bɛ woro sara de. A n ti woro sara fɔlɔ dɛ i jɔ fɔlɔ dɛ awɔ. Hɛrɛ tilenna. Allo. Allo. Oui n balimakɛ hɛrɛ tilenna. Alhamdulilah Lamini. Ko. Ko cɛba kɔdɔ b'a muso kuda fudu. Kɔdɔman do lɔ bɔ i la. Lamini. Ko i tɛ n singa n bɛ ka dɔnkili de da i ye k'i tɛ n singa i la kɔdɔman o la min lɔ bɔ n'i la n t'a kɛ muso di. A tilara k'i ka to ko n t'a dili ma de na dunya tɛ le. Tabarikala. Lamini. A nɔgɔburula cogo cogo. A tɛ ka singa dɛ. I ka dunya tigɛ de. A tɛ se ka singa. K'a singa hali dɔɔni a nɛgɛ t'i la wagatinin min na dɔɔni i b'a singa dɔ b'a k'a muso ye. Lamini mana o kama koyi. Tabarikala. Bon donc ne b'a fɔ n balakaw bɛɛ ye. Mɔgɔ o mɔgɔ musolaka o musolaka n'i y'a bila i kun na k'i lɔgɔbɔlen d'i cɛ la i ma lɔgɔ bɔ a la dɛ. Walayi i ma lɔgɔ bɔ a la. A y'aw sigi aw sigiyɔrɔ la aw ma lɔgɔ bɔ dɛ. I m'a ye. Ma lɔgɔ bɔ dɛ. Ala ma lɔgɔ bɔ dɛ. Tabarikala. Ayi ma lɔgɔ bɔ dɛ. Merci. I ni ce weleli la ayiwa maakɔrɔ ka kɛnɛ de don nɛgɛjuru ye 21 foni futani 1 Batakiw ye 76 43 70 45 Kuyate. Naamu. Foli b'i bolo. Foli bɛ n bolo Lamini. Kɛnɛ nin kan n bɛ Bamakokuraka bɛɛ fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Yataralakaw ani Kebelakaw ani Silalakaw u bɛɛ lajɛlen minnu bɛ sigi terrain de basket la ye. Ko n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ko n ka foli b'u ye. N ye min fɔ n ma min fɔ wa n b'u bɛɛ fo. O foli de bɛ n bolo Lamini. N'Ala sɔnna o ɲana. A bɛ ten. Ayiwa basi tɛ an ye Yekeke lamɛn. Kosɛbɛ. Yekeke segin a kan sa Yekeke ye mun de ye. Yekeke n yɛrɛ bi Yekeke. N'i y'a mɛn Yekeke i dɔn k'i lamaga k'i Yekeke ka i Yekeke donc n yɛrɛ bi ko i Yekeke k'i latinta ɲakɔrɔ ka nisɔndiya o de i y'a faamuya donc a kɔrɔ de filɛ nin ye quoi n delila ka nin f'i ɲɛna don dɔ la fana n ko kuranko kan kɔniyaka kan a ka gwili mais n'i bɛ maninka kan mɛn i b'a faamuya a filɛ ka dɔnkili ni origine ye kurankola de Sankaran i y'a faamuya ani sakɔn kɛ o fana origine ye kurankola ye ko saki an quoi o kɔrɔ de ye sakɔn kɛ a kɔrɔ saki an quoi segin an ka taa segin an ka taa sakɔn kɛ voilà ya o sakɔn kɛ o ya o sakɛ wala i photo di ma voilà donc a kɔrɔ de nin ye ko kɔrɔ ye mun ye saki an quoi segin an ka taa voilà saki an quoi o de la teliyalen filɛ de ko sakɔn kɛ segin an quoi n diyanamɔ ka i minɛ a bolo ma i kɔ segin an ka taa ɲɔgɔn fɛ a kɔrɔ de filɛ nin ye nin bɛ n hakili jigin penor la Lamini a sabari Sakonke Iwake dala ni potel mama Iwake sela ni potel tima Iwake dala ni potel mama Ula jana kalima Sakonga bisawa Masoma Wala kama
giyalero Masoma Tabamara giyalero Tabamara giyalero Giyalero nyamero giyalero Moyo sarala duna Sakonge Yankana albarko Bosa barbara Ubesa kina Sina paye ke woma wo Albatu neke monta yarka batu waparaki Iyo wambolu tunyali wala Masoma Kina nakunda ya wantia ya lateko Masoma Kamina nadonke ya wantia ya lateko Badawa Badara nkele yalo Masoma Ali yarbi kanyo wala para tafama po Masoma Badawa Badara nkele yalo Masoma Ali yarbi puru wala para tafama po Sakonge wula yana kana wo Sakonke ibake wala yi photo duma wala anyafo ifana bake sai la yi photo duma oh iya oh Sakonke oh iya oh Sakonke oh iya oh Sakonke Sakonke wula jana kanu wo seria antu yekeke de kanfolo namu Sakonke nana lamini ibe kamuru turun kono lirote eke yame Ino hakili jila jona ni dongili dala Pénor. On a joué ensemble à l'hôtel Joliba de Farana. 15e artistique c'est fait. On est Farana orchestre de animation qui est hôtel là donc Tropical Jolly Band. Le premier chanteur c'est Pénor. Allez les ni donc il est là. Sakonke ko bololanka maji yalaro. Bololanka maji yalaro. Oh iya oh Sakonke oh iya oh Sakonke oh iya ko nkanun ko kwate warwara fe ko foge sakini sinapaji keno ka wo nkanun ko kwate warwara fe foge sakini sinapaji keno ka wo iya famia ijo akorofo mo yo gafa ako akate warawara fe warawara ye malo dode malo wusu kate malo wusu fe kanunko kwate malo wusu fe ko fo gesakini we mundi India malo India wala gesa we malo ikalo malo original lewo malo yere original lewo ka bo forola kana susu kasra amawusu me amalo amanani aduman akadi wole gbesadi ode gbese kwale kanunyo ko kwate kabo de fe kwate wusu fe ko fo gbesa kini kasraga sinapaji kasraga kokoji jege mi jege mi to ko sinapa ko kawoji ke o ka wo o wusule nyumamba ko ke nandumamba ko ke o sanfe gbesa kini ka kwale kanunyo te foi fe ni wote yayi awule foya ndo sisa donc kwale kanu ko kate barwara fe foge sakini sinapaji kanu ka wo iya oh Sakonke wula jana kanu go seria yayi kati no yekeke koro parce que yekeke ni ye fanga badi di Murikante ma yekeke dunye dongliye c'est la musique du terroir bedetado tout à fait mandin dongli de dum kosobe ga nyana kosobe mo chama yekeke da ma nyana Murikante de bolo ay Murikante ke fembe ya ke multimillionnaire adona jamana beka yekeke dongli seginkera ka langue tan ani flala hali chinois kana yekeke darala russe kana yekeke darala dara anglais la dara français la ka langue 12 langues yekeke interprétation kera min kono tellement que dongli ni jina dona la Murikante bo kochuku yekeke koro koro wore koro tala de koro c'est-à-dire ni ibe donc yekeke njarabi yekeke ki i manière ke manière bo pa bo diana mo mana bo barado sisan yekeke njarabi yekeke i mana o kedro ibende fari fagadi
wole fo kan fila buni yekeke njarabi yekeke voilà ale yada anyana muri kan anyana bulu sekuba yada o kesiri chama yada muri kante ala ko tunya anyana muri kante bulu anyana bulu bon ambe yekeke don name muri kante ta namu avec mun ko gerara ina nke keta ibisa nke keta ibile ne da foi degele famola nga abekele ambe kita fo kita kebe kilame sisa solo kita abe mamar bugula tabarikala ana do na koro bela jele kambe mamar bugu mo bela jele fo ha kambu befo aywa abe ka munde fo donglin kono afle ka fo nyewde finyana ko aba fo ko bi Cameroun la donkenya bi Cameroun ka Cameroun la donkenya bi sungurun la donkenya imaye wa kanambila narado nambolo bila sunguro ningalo garadila yekeke zarabi yekeke nyami finyana wodi fo kan fla ko furonto manawa wa furo akurundo manawa akurundo manawa akurundo angata voilà akurundo angata akurundo manawa wodi ne ko kande ko furonto akurundo manawa yekeke zarabi yekeke afle ko de foni ikanam bila narado nara emu nara norolong ikanam bila noroko la ikana bila wudo parce que tellement que mba fait ka donke ikana bila narado nara ikomi ni ji nana sen ka sigi yoro la ji tara ka bogo noroko mbe couleur verte bala ni nara yele o kay technicien est-ce que dom c'est ka oh ikana bila narado ni dongo la o dom ke jerki de avec jerki il a ba avec ko de foni voilà abi famu voilà mbalwa ke do ko ali muso koroni ya furusa ko ni ya ye chewere bulu ki idusugun be panka bo fida la kuma be ko emuso bi bolo ki ko jo wallahi sikatola lamini agelma go dongli ma be ne Ismail de Mangaye akoni muso furusa ko ni ya ko chewere boro na ko bno furu ko o tebe ni ma era wo atebe ima kuma be ko kuma mimbi bolo ki ko singa imbai Ismail ambi fu nega jure mu ko lamina e tande fo de kele maja Retlena yarada oui kuma bi bolo bagat samado iketa adin fa tanatila bagari kuma bi bolo jigoroni kawdu madame ga kene ayo an klubila tabarikala
Akademia aga sage premier kan. Juman kan. Arbre éternel petit nga kuna. Arbre éternel. Adogili dabaga. Adogili dabaga. Petit Seni. Awo. Jumante afamuna. Ni ala sɔnna a ka laɲini bɛ sabati inshallah. Ayiwa baasi tɛ. A ko ka kuma arbre éternel dɔnkili dabaga kan dɔɔni. Ala. A bɛ faamu. A bɛ faamu. Nɛgɛjuru ye 20 ni 1 fonifu 10 ni 1 hɛrɛ tilenna. Salaamaaleykum. Waaleykum salam. Sila. Nba. Kuyate. Nba. Ani ce. Nba. Aligi Tunkara dɔ ka bɔ Bɔngɔni. Ala. Tabarikala i Tunkara. Aw ni ce wallahi a b'a ɲɛnafin dɛ. Tabarikala o diyara n ye. Awa foli don. O diyara n ye i Tunkara. Awa Sila. Nba a diyara n ye Tunkara. I ni baraji. I fo kosɛbɛ ayiwa Adama Keyita ka bɔ New York k'a b'i fo. Tabarikala. Ayiwa ko i ka maninkaw fo ko ne kana maninkaw fo dɛ. N ko o diyara n ye kosɛbɛ n tɛna maninkaw fo. Ok. An ye Yekeke lamɛn. Ayiwa an ye dɔnkili kɔrɔ dɔn sa n'o ye Sakonke ye. Kosɛbɛ. André Siri authentique ka dɔnkili de don. Naamu.
Allah. Sili authentique, tu es groupe jumɛn de ye Kuyate? Sili authentique. Donc lidala min mangan filɛ nin ye a tɔgɔ ko Yaya Bangura. Bibi na ala ka kɛnɛya di a bɛ chaise roulante de kɔnɔ Lamini. Chaise roulante. Chaise roulante. Yalla. A sen paralysé len don. Bana dɔ y'a sɔrɔ. Yaya bɛ chaise roulante de kɔnɔ a bɛ dɔnkilida kɛ mais toujours a b'i sigi chaise. A sigilen bɛ chaise de kɔnɔ. Voilà. A sen fila bɛ minɛna la. A sen fila bɛ minɛna la. Ala ka kɛnɛya di. N'i ko Sili authentique. Les sofas de Kamayen. Les sofas de Kamayen o ye Conakry 2 orchestre ye. Conakry 1 orchestre o ye Kaloum Star ye. Conakry 3 Sili authentique. Y'a faamuya? Ni orchestre saba fadenya tumbu ni ɲɔgɔn tɛ kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la les sofas de Kamayen et le Sili authentique. Olu fila fadenya tumbu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Orchestre min mankan filɛ. Conakry 1 tu es orchestre jumɛn? Kaloum Star. Kaloum Star. Voilà. Conakry 1 o ye Kaloum Star ye. Conakry 2 o ye les sofas de Kamayen. Les sofas de Kamayen. Kamayen sofa. Kamayen sofa. O Mamadi Kala tun bɛ yen de. Fɔlɔ tun b'u wele ko sextet Kamayen. Awɔ sextet. Voilà. O fɔ man di dɛ. A fɔ man di dɛ. Kamayen u ye nani bali da o de la. Nani bali le gbasi bali muso le. Voilà. O lara o waati de la. Donc Distel Zézé o ni Mamadi Kala ale tun bɛ dɔnkili da ye. I y'a faamuya. Sili authentique paix à son âme. Barry, il était de Dabola. Il tora accident de la lors d'une tournée de l'orchestre à l'intérieur sur la route de Conakry. Il y a accident qui est allé Sarah. Allé Sarah au Watila. Il y a famille. Donc au dé tombé flûtine fo. Yaya Bangura be fait pour un moment fin à toi va for c'est ko Ibrahima RDA o de la kata Sili authentique la mais asro soliste titulaire ni mboray donc u filɛ ka dɔnkili min dani ko André Horomso Dafalendo a bɛ balo la halisa kɔrɔla u ye n'i y'a mɛn u bɛ ka fɔ ko jamana la si gɛlɛma jamana la dɛ gɛlɛma muso bɛ ni jɔn dele de ale le sabu ɲuman di mɔlu kɔɲɛ andere fo alala donc a filɛ k'o de fɔ jamanalasi ka gɛlɛ jamanalasi kɔrɔ jamanalasi ka jamanadenw lasigi ka jamana basigi k'a ka gɛlɛ jamanaladɛ ka gɛlɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan ka gɛlɛ alors madame André elle a cette qualité quand même elle n'était impliquée d'aucun du problème de Sékou Touré de loin ni de près. A tun sente Sékou ka politique hali Sékou k'a fɔ ko muso impliqué len don a cɛ ka ko politique ko dɔw la o muso tun tɛ André de o cɛ tun tɛ Sékou Touré fana ye min b'a muso sen don a ka politique a muso sen tun tɛ laginɛ ko foyi la a ka association de créer la bolo k'a d'o ma ka musow fara ɲɔgɔn kan André yɛrɛ de association créer ka machine de couture ɲini a cɛ fɛ dɛmɛ ɲini pour que ale fana ka musow dɛmɛ u tun b'u ka centre de couture ninnu na u bɛ dra ni napero ninnu dilan ka wari feere ka association ka wari bila kɛsi la madame André tun b'o de kɛ laginɛ ka mɔgɔ kɔrɔlenw tulo bɛ na a kun ka baara de nin ye i y'a faamuya a bɛ balo la bi ala k'a mɛn an kɔrɔ amina yarabi a filɛ ka o de da o de Sili authentique bɛ k'ale de fasa da o de fasa da a filɛ ka préfecture minnu ma dan ko i b'a mɛn muso min na Dabola kɔɲɛ André fo i b'a mɛn dini min na Kankan kɔɲɛ musolu fo i b'a mɛn dini min ma Farana kɔɲɛ musolu fo il était en train de citer les villes natales des différents musiciens de l'orchestre donc Bari min sara lui il était de Dabola ala sona donc o famuna nɛgɛjuru ye 21 kelen foni fo 11 k'an bɛ tonton Raoul fo k'a b'i fo kosɛbɛ tonton Raoul bɛ Jikɔrɔ ni Turkabugu la hɛrɛ tilenna salamu alaikum Lamini waleykum salam Lamini ne y'i sɔrɔ bi a bonyana ne ma a bonyana ne ma yɛrɛ le i si la ka tila ka segin k'a fɔ i si la tuguni a diyara n ye aba cɛ na a bɛ baara min na a bɛ jamana jɔ baara la vraiment ne yɛrɛ ye denmisɛnnin fitinin mais mérite kan ka d'aw ma mérite di national ka d'aw ma Lamini o diyara n ye aw ka émission na kuma o kuma ne b'aw ɲini n t'aw sɔrɔ bi de ne sera k'aw sɔrɔ a diyara n ye yɛrɛ de a diyara n fana i tɔgɔ ni jamu
ne ye Kulubali Mohamed ka bɔ Sirakoro Negetana. Mohamed Kulubali k'an bɛ Sirakoro Negetana k'aw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Ami. Walayi Lamine. I bɛ Ala deli ko Ala k'i sɔn nka e bɛ baara min na. Ala y'a bɛɛ de di e ma a kɔnɔna la. A y'i sɔn nafolo k'i sɔn dɔnniya la dɔnniya min ni nafolo fana tun t'a sɔrɔ. Maintenant an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka si ani kɛnɛya d'i ma. Ami. Ka labanko ɲuman d'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ami. Bɛ Kuyate ni Nakunte u bɛɛ fo n tɔgɔ la. N'Ala sɔnna an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen. N bɛ fɛ ka Kuyate ɲininka. Kuyate Babajanga dɔnkili dɔ bɛ ni ne ye dɔnkili na mais ne t'a dɔn bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ de la. Dɔnkili jumɛn? A ka dɔnkili dɔ bɛ yen ko Madari. Awɔ Babajan Kaba ne tun bɛ fɛ i k'i da don o la dɔɔni k'o walawala ne o tun bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. Tabarikala. O bɛ k'i ye? Tabarikala. O bɛ k'i ye Kulubali. O fɛnɛ bɔlen kɔ yen nɔ e yɛrɛ Lamini caman bɛ Lamini fasa da dɔw b'a fɔ sisan ni Malamini fasa danba y'a da. Wallahi. O de dimi bɛɛ de la. Caman y'a da. O man di maninkaw ye bi koyi. O man d'anw ye o. Ne tun bɛ fɛ Malamini yɛrɛ de dɔn Malamini o ye mɔgɔ min ye komi a fasa dabagaw cayara. Kosɛbɛ. Awɔ kɛ. Ayiwa Malamini a bɛna f'i ye a dɔnbagaw yɛrɛ fɛ min ni ne tɛ kelen n'o tɛ n bɛ dɔ dɔn a la. Mais ne tɛna fɛn f'i ye Kuyate bɛ yan ani an balimaw minnu bɛ lamɛnni la u bɛna f'i ɲɛna Malamini tun ye min ye. N'Ala sɔnna a ma. N'Ala sɔnna a ma a diyara n ye. Ala ka tile yɛrɛ aw bɛɛ ni baraji. Awa i ni ce. Awa i ni ce. Tabarikala. Kuyate. Namu. Dɔnkili in ka jan. A ka jan. Nka daminɛ la a ye mun de fɔ tan? A ko. Maderi. Maderi kɔrɔ. Maderi o kɔrɔ ko. Ne ma dege o la. Ne ma dege a la. Ma dege a la. Ma dege a la. Ma dege min na. Ma dege kaniɲɔ janfa la. Ma dege min na. Ma dege furuɲɔgɔn janfa la. Ma dege mun na. Ma dege teri janfa la. Ma dege sinɔgɔ janfa la. A filɛ ka nin de fɔ nin ye. Histoire min filɛ nin ye Lamini.
Nantenengbe Sidibé. Tiens les doigts. Tu n'y es de une histoire réelle que Babadjan a relatée ici dans sa chanson. C'est une histoire réelle, ça s'est passé à Ségiri. Nantenengbe Sidibé était la fille à un ex-ambassadeur au temps de Sékou Touré. Il était ambassadeur au Maroc. Nantenengbe Sidibé. À Dénékmi. Il y a famille. On dira Kema qu'a forcé qu'a dit Kema à taf Kemin fait. Nantenengbe Sidibé, ambassadeur Korodin. Odin. O de Jaguara qu'a dit Tchedoma. Qu'a dit Tchedoma. Demuso inti Tchewo fait. Ati Tchewo fait fo artisini. Ntena artisi o to fiye. Oh, abe artisi de fait. Abe artisi de fait. O de ko so lamini ni yake artisi la. A senjoro ito danyoro. Hanga dongili intara de. Dongili intara de adu hali sabe katade. Baba jambe tunya sobi. Yalla. Kodi? Nin kera sigiri. Ako na ko ale nani fale ka fo ko alu furula chedo ma ko na ne ma chemi lo mam kebi jugulo ma jugulo ko sanu ye keyo bolo ko wodi ye keyo bolo ko alu furula chewo ma ndedu ma cheni jugulo ay ko wala sa akonde ni kele di bobi na lunde ni kele di bobi ko ali la kemi ma chemi jugulo ni kele di bobi ko nyoma lolo lunalinde ko furumuna nu sirini aluko kuyi wuli kwanya wa kuibara furu antu megande fo o mayang voilà odona namu man nga obetende de natoma ye kamere men fe baita fe jati ni ko kisika sa ko fali roba nyamo de ngi afe baita fe ko mfane afe nyafe aba ketene onken man nga wajibi ni ma keten ina la fudu la dafe ina la fudu ina wallahi ala Monikala keta ngoki wole de manonde donc ni kimiri bama idu tafe ibaka bwa chelala ibaka furuka sa aka furuka sa yeko so ibato ibedinye ka to imansa utala donc sisam bugotigini ni atuni artiste chedo de tume yombulo namo adumbo de fait abo de fait ni be artiste inde fait tabarikala sisa abramo na jagwa sisa ko ka di chedoma na folo bo chebora ba makoyande chawe maliende maliente lagine kami sigiliang wori babula atara sigiri kata muso nyinina ka beta muso nyinina atara ni mbugotigini inde atara ni ne odu artiste do muso artiste do muso kwa te di artiste ma lamini folo ni den tundo na artiste yala uba fo kwa kera kafriye kwa bora silame yala kwa te marafeu kasro mogo maralente ka artiste po mogo kololente ka artiste po L'ancien Kanteya a démontré par A plus B. Mitoura Traoré a prouvé par A plus B. Il a convaincu tous les imams de Kankan par le répertoire du Horaïband, le premier répertoire du Horaïband. Ako naouye, donc il est kelemen akono, mimbe ala soso koke. Kombe démissionné, kombe bo chef d'orchestre yala. Ibi jo oyorola. Tabarikala. Kledu ko ye wakati ko di. Abeti. No bana ambi segin kana maderima. Mbanye fo. Ka tonye fo wala sambere ka sega familiali soro. Ani manga o ka décision. Ya fe baita fe. Nya fe mfa.
kise wala kankani to baba diye madri subiyate Oja madada do nani de deni konyo madada do mara ini koye Kudu muranu siri Aluko kibili kanyu wa kibara furu madri wala no Iyo jadi Kennedy Bob Nado jadi Kennedy Bobby Badi furula kedo mani mabo Badi nina kedo mami fukamni Yente madri buda Kise wala kankani to baba diye madri subiyate Kise ninko fanya da jere Birininko konne Canada Kamininko kondo yara jere Waloninko ne Canada jere Woloninko kanala jere hakilla antunya damine ka dan yende tumbe ka nyefoli ke me ka nyefoli tumasi yoroma aba dan bolmo tloga ka fo makoro ka kenede do golle masra soro kuyati bien non comment tient kosobe retlena Allô ay wali tara ndege juri muga ni kele funi futan kele yani ka madri nya foli damne amma balma wala me doni reslina oui de ba kuma bi bolo troste somogo bashi fuitula lamine yeso wali jarane de aha jarani re kosobe ne Aisha Traoré ka bakurofina aywa krofina kawdun Toro sutula aha anga fuli bi bela jileni ni odo dongo do beji ka jufe o jarani tabarikala wa ne mo ko ba de aha Traoré ne shibe sambi woro tabarikala aha wallahi ajaraje ya nyaw kwanu ko jugu adiyaranye kusobe la rabbi ali bi ala kan kanu do nyugo amina ya rabbi amin na ne ma sa auka kuma la so dumbe aka namu nala sona ko ati bi la so dumbe do be la so do garan fa ya ala ndichi okay mba benen tabarikala aywa ko ati manam ke ka min don la so dumbe aka namu abino wala ika family sorala ya famu aba jaranye ne ba ini ci wirilla amina amin adam sengala kamba ko rashida amin ka kambola minga usaire nala sona amin kana kama la dinen blawla amin ya rabbi darada alaka irwa ya rabbi allah mana alaka kulusma amin ya rabbi aka jisma kala amin ya rabbi isila aba jaranye albarka in ci wirilla Traoré awa nega juri bugan kele funi futa ani kele kala ka kanuto ya rabbi allah ame mo labanta wala se ka nyefoli ke rapidement la so dumbia ka ambe sura do madri kono kuma bi bolo iba ke to arrête lena allo oui awa nti la min somoro troste émission tagulo nyana yere aha iga fo kuyate keni ko vraiment ko c'est bien. Merci. Mariam Keita. Ou rectifier follow kuyate keninte. Kuyate kenine flakon soni. Nana ko so ka flakon horyan tukuni. Tabarakallah. Keita. Wallahi c'est idovere. Mbala mine. Awa. Tabarakallah. Jara yara di. Jaraye ite welelila. Keita. Nala sana. Aha. Kuyati namu ibe mundo la so dumbia kan la so dumbia la so tunye dongle dalao atunye la so tunye dongle dalaye ama ke simaye mbe la so ka famille mindo ne weye Amadou Sodia ye Amadou Sodia dumbia Amadou Sodia ka mogode do Amadou Sodia balmake dende la so ye la so ba fo Amadou Mare tonton ya famia mais lasso ka fo kumbe lasso don ma lasso don ka gere nyogona parce que lasso nunu wula wati mina ya soro déjà ne be mallaya mais Amadou Sodia
an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Benso Sodiaka Amadou nous sommes de la même année aussi. An ye bɛn an ye baara bɛɛ la Sole jati ka Sodia Amadou Sodia ne ni o bɛɛ wolola san kelen na. Alors quand l'orchestre de Kouroussa est venu à Dinguiraye avec Hadja Sona Kouyaté, la mère à Sona Tata Kouyaté. Urosongo nara Dinguiraye. Urosongo nana. Petit. Ayi voilà. Kasoro Amadou Sodia be horeaban la. Mais ayi Amadou ta ka fara Kouroussa orchestre ka u nana a don Musoroba anaka folikelaw de nana sur invitation des femmes de Dinguiraye. Unana kana uye nyanake ke Dinguiraye uye soufla ke ne ni Amadou gerela ɲɔgɔnna ka baro ka taa café mi ɲɔgɔn fɛ ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ani Konakiri janjon kɔnɔ mais laso Dumbuya ni ko n bɛ laso dɔn n bɛ kalon tigɛ. Ayiwa o faamuna. I y'a faamuya. O faamuna. Tabarikala. Madiri. Naamu. Ayiwa Madiri o kɔrɔ de ne ma dira la. Ma dira la. Aw bɛna n di cɛ min ma. Nafolo bɛ cɛ nin fɛ sanu b'a fɛ lulu b'a fɛ. Voilà. Nka ne ma cɛ nin jugo dɔn. Jati. Donc janfa yera ko kɔnɔ musolaka ko ten. Kosɛbɛ. Ambassadeur Sékou Touré ka ambassadeur kɔrɔ dɔ denmuso sigiri. Tabarikala. Lɛgɛnɛka dɔw tun sigilen bɛ Mali la o de wulila k'a bɛ taa muso ɲini a fana ma taa ɲɛbɔ foyi fɔ fo o bogotigini o. Bogotigini o dun fana ni artiste dɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. Jati. I danna ye. Kosɛbɛ. Lamini. I yɛrɛ b'a dɔn ni bogotigini ɲɛbɔra artiste min fɛ. Ayi a bɛ sa nɔfɛ de. Ala ka hɛrɛw caya. Ala ka hɛrɛw caya. Amina yarabi. I y'a faamuya. O kɛ a fɔ ko k'ale ko k'i wuli k'a ɲɛ wa k'i wɛrɛ furu ko ma deri a yɛrɛ ko ne ni kɛlɛ di bɔ bi nalu ne ni kɛlɛ di bɔ bi k'ale ye n dila kɛ nin ma ma kɛ min cogo min sulan bi i y'a mɛn a wuli kan o tuma a ye sandakɔrɔ nin la o waati de la ko sisɛni ko kɔɲarɔ jɛrɛ o kɔrɔ sisɛni ko kɔɲarɔ jɛrɛ i b'a dɔn Sisɛ mana na alukunfani de a y'a la dumunifɛn ɲini na a bɛ fɛn dɔ jɛrɛ ka dumuni de ɲinarɔ donc Sisɛni ko kɔɲarɔ jɛrɛ Bidini ko k'an kana rɔ jɛrɛ Woloni ko k'an y'a rɔ jɛrɛ Kamini ko k'an kana rɔ jɛrɛ a ko alma fɛn min ye nin kɔrɔ alu m'a lɔn ne le k'a lɔn jɔnni ko ten Labana Woloni de ko ten ne le k'a lɔn donc alu kana rɔ jɛrɛ lajɛrɛli kɔrɔ ye mun ye sɛba bɛ taa sɛba n'a den bɛ taa i ka ɲaman tonnen sɔrɔ sisan i bɛ fɛ k'a cɛ e bɛ fɛ ka ɲaman cɛ sisan sɛ bɛna dɔrɔn a b'a sen kelen kɛ ka nin seri ka taa fɛ ka sen kelen ka seri ka taa fɛ ɲɔkisɛnin dɔw sɔrɔ a la n'a bɛ dumuni dɔ sɔrɔ a la n'a denw b'a dun n'a denw b'a dun n'a y'a sen kelen kɛ ka min tan ka bɔ sɛdenninw bɛ boli ka taa o yɔrɔ lajɛ u bɛ boli ka taa ye n'a ye yɔrɔ dɔ in lajɛrɛ fana a b'o fana sɛdenninw bɛ boli ka taa ye o de ye lajɛrɛli ye jati a ye filɛ ka furu mariage forcé min kɔrɔbɔni a fana kan wele ma ko i kana kɔrɔbɔ fɛn min y'a kɔfɛ ne le k'a kɔrɔ lɔn a m'a lɔn donc a ye o sanna kɔrɔ de la a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye ni npogotiginin furula a ka kan ka laada minnu a ka kan ka sariya minnu tagama ka bɛn furucɛ ma npogotiginin bannaw bɛɛ ma a yɛrɛ ma ye su fɛ a ye wara ka wa kamalen de mina budun k'a siri npogotiginin bolila a bolila parce que a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye jati ko ale bɛna kɛlɛ de daminɛ sisan voilà ni kɛlɛ di bɔ bi o su kelen o denmuso tununa a la a ye wara denmuso mina a n'a a kamalen na bon kɔnɔ ka kamalen mina k'a siri ka na lala a bɛ wele la a ka dɔnkili dɔ ye ko kande kanu mina kande kanu siri kande kanu mina kande kani ɲɔbɛrɛ lala kɔrɔ ayi ko k'a kani ɲɔbɛrɛ lala kɔrɔ i b'a kɛ to voilà
mano mani soba kono niki pasa dunya bimayele Someni yarabi de itamala artisilu yarabi artisila mano mani sotema nile kipata ibe koyabe iyo kuma me wili toni jamara kuma me wili toni maderi jamono kuma madri kuma madri wuta kanne kani mina kanne kani sidi mama kanne kani yombene lalampara konye kani bosi Kwati kaninyo jampa ilo ngono eko ku ya kanu mine utara kambele ni mine ka siri tabarikala kana la dalere koro kale ko goshiwa ko ka goshi abeno de kale madige ulawa ko madige ula ayo le fo ku imai iye kuma mi wuli toni jamaro kuma mi wuli toni parce que aitara mina kana aji ko jamaro kuma mi wuli toni ko ale madiri wo fana la de Jondo bo John Sigi katasi John Sigi butu na Cameroon siri kala la de otume follow ni ko gadro be jama wole jama be wele na Sigi John sariya bi no mi Allah manikala sariya kini no mi na de nogo est-ce que mo chama mata wo de semfe no ma senga na ile maloya fe ma me koni ni mata o ben Sigi John ba malo adi ba furu muso do kawa kunfe maloya do be taw kunfe den tesegi ntesigi amuso den ba betoye tellement abega yere de nyini sisa abega yere de nyini hali wo fana na itara adena muso kuna dali bedaka ya Allah ala man kisira ko juma de abetende follow mo tunga ko kainga ko do tumbula ayima ko tola o ko ay me ibaro ni fana tumbege ka ke ka do de la ka ko do la ton aba to ko kolombe do ya jamana ko kolombe do ya te ko kile yinyana ebe ke exemple ebe ke ka to la di tabarikala oui d'accord ko kile non c'est bon ay kolonta la kain kolonta ebe ke ka to ebe ke to ye ka to la di ko he ko ninkara karsala ka dena wo sana ata toba ya itatowa lamini an teguyara ka anga tegoroba do ndemo to fola ni ayo basite comme wari bi kumbi foi tenku atro foge ndemo to fola ma anya tegu yerola ay ni kante klobana kante bi kunabo basite buba kante be awa ale bi kumabo nsia ninte butu nala so masia woro anya me lamini ko min teke ni yake ali tolo masama ifufa fu abela abeba me aya fale ta ka prendugula ayra wulufa awe me chorba na chien ta fait de fambe yoro minabi dimi madron ka wa fata ka gushi ka bidula yo chorba yi kaka ale rengini tola chorba binawa ou parce que fana me sora la de o te boli de ayi kaka chorba de nani kaka afana yi fata ka labi mais est-ce que ala bi ay rengini tola de ma chorba bien ala bi de fu ka labi ki sia kono labi kori ki sia kono wa labi ala man ki sira ko juma de ala ay chela ya gele kai sia kono aya gele lamini hambi hambi ay la lu kono wo be hali bi wo ale fanata dengo be nyon goshi kwati ay dan fen tu dawo yede yi marfata kama ayre kama ba fa ko ko ne mo kem fala de ayre kote nyen fa bu ko ni mais ma lamini ale nyuma yede ale dimina atara fata ko peren ki sigo kono ko ti ale fana den
o fana Monaco jugu ye marfa tale yɛrɛ kama voilà ale ko kana tiya de gosi ka banka marfa ta aya gosi de fo ade ya gosi ka bo ka be ka gosi ka do ka marfa ta ko ba fa ako ni man fa de nka gosi mais ma fa ala man kira ko juma anya nyuma kere ni yake mais mi fana marfa ta o fana ndendu o fana ndemba kale la ken sikato lawo wallahi ni kira do de lamini iko be ke do wi ni kira daga de iko be ke daga de anga nyumanke oh sisa anana da kere fe sisa ayre koko maintenant aya ko akoko iye kuma mi wuli toni jamaro kuma mi wuli toni maderinde nabi jamaro kuma mbadiri wala feu aya kan yombere ta kana la koro kwa yakushi akoko ale madiri wala tesika kan yogoshi donc nabe mo masoro kuma fi ibi jo yoro la abeti amba to la me yo basi madiri kanekani mina ikobi mama kanekani nasiko kanekani mado Madiri bola, eke madiri bola, ele digi madiri bola, o madiri, nefu madiri bola, wandeli madiri bola, o madiri, anne madiri bola, Benjamin do madiri bola, o madiri, niye madiri bola. Madiri bola, o madiri, ula kata madiri bola, Karibi madiri bola, o madiri, chup madiri bola, Kamara madiri bola, o madiri, Miguel madiri bola ni, Mampila madiri bola, o madiri, Baba Jam madiri bola. Madri bola, oh madri. Madri wala kambi banasi fo banasi aklobana wallahi anga musoroba nyando komba fo ko sebe ni Gabriel Touré barakelaw bela jele silakaw bela jele bana ini fama wallahi anga foli bubeye anga membaga be lamini kuma yan soro yende kaka kan nyon fu gushi akoko le madiri wala mais muna u ya black kan nyon gusina parce que wala sa u kan nege bo nyona mais amason ka gusi fa urkale faga ukadale akadoni akani ngoshi atese ka kan nyon goshi atese donc ayre fana wure fobutu baba jam file ko re madan aba madan ko keletigi madiri wala binya madiri wala talibi madiri wala benjamin madiri wala suragata madiri wala jel musa madiri wala kwete madiri wala voilà tonton Lamine madiri wala ha abete nega jure muga ni kele funi futan kele Mohamed Koulibaly ale tumbe ni dongli korono fe akilla ya soro ajansa de ni dongli dalaw ka ube kamunu fo dongli kono kosobe niti dongli la mela nyumanye tunye amanogo e ka phrase do déchiffrer amanogo retlina allô Lamine ça va oui ça va bien merci Marso Wado Marso Baba ibi tugodi vraiment anga émission a dit trop tabarakallah nego Amadou Fatako digal do habe malenu John Amadou Fatako Sekouba Fatako voilà Guinéendo voilà no bulay pour mitigi nu jeni eritmi ani santani oui no kelente de mfa comme vraiment au cabine santani ba kelente akojuma
ko folo musique ni sisan musique ko ale nyana ko kelente wa ayo question de poser ko yalla kelendo wa ne ko kelente ou te foli sugu kelen foli 5 kelen rete voilà ya famia voilà no ko le quoi la quoi c'est chala mo be la ida ro ala numéro alla be numéro d'accord ni ala sona numéro be di ma 600 quoi te bika numéro 10 76 22 76 22 59 85 76 oui 22 59 85 voilà ni sisi blanya avec Kemal Italien 76 22 oui 59 85 voilà merci bien kambe awa sila fo badlabugu kosobe la ani adum bela jele sila la ka famille be badlabugu kambul bela jele fo abeti amar ndiaye kanga foli bay kosobe nga juru ye mugan kele foni futan ani kele madiri anyola me retlina allo sumogo toroste ani kili manche la tolado layatula commune sibi aga foli do itraore ala ka bulo mela ya rabbi ala ka ulakana ya rabbi ala ka kigregre amina ya rabbi awa foli do itraore awa kambe sibi ka be fo ambi fo kosobe inti Alassane Traoré layatula awo layatula anga foli baye amba fo kosobe ne jure mugan kele funi fu tan ani kele retlina Otara ayo kame kaika fo kosobe antlobul ubana bela nuwatina wallahi ambu be fo lamini retlina assalamu alaikum wa alaikum salam ikante lamini ga vesi filama mine buba ikeranga garantie bi nyakuma do fo no lamini franga chela tabarikala ko te nga chede merci lamini rega nga ko te produit do ka kuma ni fole atanga di absolument dans la basile avec ko kalava merci ko te ngame do ke ala ka ini ko te ngala ku mangro de ya rabbi araba la chabu bede wala me tabarikala bede ga radio bala be kala me o jaranye vraiment ne ka chukoroba maninga ke ale ka radio dal lendidu keta suri pataki kwa keta ko simbonde wala ka dema ya be abi ya rabbi nala sona amina rabbi ala ka dimi blawla amina rabbi emission ya ala ke emission bay ya rabbi allah wa ko na fasura kono tabarikala anti anu baraji akan no hondo bubakante ka bola shemu ikante ikante ambi fo kosobe inti weleli la aywa anye madiri la me kosobe la mini iyo Iye cɛdɔ tɔgɔ fɔ yan Billy ni bébé ka filmu na namu ale de bɛ kɛ bébé fa ye hakili la ou bien bébé fa de don ale de bɛ kɛ bébé fa ye Lansina Kanté ala ka hinɛ la ale de ma artiste da ale de y'a da Ali mama fudu sabidi ana mama moina Ge mote fudu sala gele yara manna Jani kolonam doni diana Jani maranam doni konna Ali mama jima jira bamma den nabi ala Moka jima jira bamma den anna mote fudu salar desi mabidene badiya barasene janni baganando nindi samadone tele bafanfe uni sasadole tele bafanfe samadone tele bafanfe uni sasadole tele bafanfe tudu masini ani jumama tudu nisakala tagoma tudu masini ani jumama uni saboni be kala tagoma na wai made madu
mbole filana ninko beyende mala ngope meaka mbole filana ninko beyende mala Madala mondo todo te sebe sala beyende mala Makereti kimbole filana ninko beyende mala Adu kuaro bandi mbole filana ninko beyende mala Super Leon no todo te sebe sala beyende mala Adu feminin mbole filana ninko beyende mala Wana kriya ka mbole filana ninko beyende mala Wei made madu Sida fa bara yele janni marana den konna Nobali yakamana À tout casser. Comment quand d'autres bon, c'est des animations qu'elle a de tundo. À tout casser, des trucs. Voilà. C'est plaisant, ça fait plaisir. Il reste réglé. Ni hakli digra donglo naere hakli be jiwa animation commandola à tout casser. D'accord. Artissima kana fudu sa mote fudu sala artissima. Mote kanu sala artissima. Okuma ni artistu be ka publicité de ku yera ku wa ou bien mundo. Publicité de don. La mini publicité de don. Wa sote wo yanjeli le roko. Ay ba wa sote odide. Non. Nini wa sote kele de. Ko. Avec un de ma 46 ans. Moi, te fous à l'artissima. N'a be saragabo artiste ke jamana saraga ede o koro de toyo o koro ewuri o na be sonike ayato ka di artiste de ma ala bo mine kanya ala ba mine ko sobe o ngabe ga publicité de ga yere ko sobe ke abla ko de foni ako mote furusa la artissima mote jima ira bambadena est-ce que mo be jima ira bambadena mo bi iwaso bambadena ni jiwa ale be baloji le chela ko mo te bamba tineni mana min fo bamba nyeko la ka do brevre ya fo donc mo te jira bamba dena wolola jila avec le naji de fana mo te artiste jemuso la parce que ni ya jemuso la be muso were soro min kapsani we est-ce que ya famia afle kami fo ni ko soba do le telebo famte furusa do le telebo famte fudu basiri alamisa ma furusa londi ke talata londi way mbade malu yandi maranando ninkola ibe aketo namu Fagoli. Ini fama. Ouais, ça va? Ça va bien, merci. Il est direct là en fama nima. Ça va bien. Ah bah, il tu me dis? Ouais, ça va. Sinon, j'écoute votre émission. Ouais, ne confondez pas la Sénécanté et puis Djelifo de Kouyaté. C'est Djelifo de Kouyaté qui est en train de chanter la chanson de Orea Band que vous avez mis là. Artisi. Djelifo de Kouyaté. Voilà, c'est le chanteur, c'était le chanteur titulaire de Orea Band. De Orea Band de Cancan. Voilà, ce n'est pas la Sénécanté. L'ancien, lui, il a chanté quoi? Le morceau que vous avez mis tout à l'heure là. Comme on te dit, Maïra Bambadena. Aïe. Donc, à Bilini bébé, film, mimbe tourné, mimbe ke o faye. Voilà. O de l'ancien. Sinon, le Orea Band là que vous avez mis tout à l'heure. Oui. Oui, Djelifo de Kouyaté. D'accord. Djelifo de Kouyaté. Oui, grand frère. Vous savez, oui. Djelifo de Kouyaté, Voilà, le chanteur titulaire de Orea Band. Oui, Kouyaté, tu me fais un fort. Oui, Ngo, ils sont en train de chanter ensemble, hein, avec l'ancien. Il y a la voix de l'ancien là. Ah ouais, d'accord. Donc à peu près dobe ka da dobe ka lamine. Luka dongili u ba da nyoron fe. Au ba da nyoron fe kata. D'accord, OK. Son koma ni bankoma ikana kasi seulement que fama denke la Sénécanté kelen de wala. Son koma ni bankoma u ba da nyoron fe. U ba da nyoron fe en duo. En duo. D'accord. Voilà. Merci grand frère. Fakoli, tu viens pas? Ouais, mercredi prochain, je vais venir. Ah ben sinon, les auditeurs t'attendent, hein. Ouais, mercredi prochain, c'est promis, vraiment, je vais venir. Parce que bon, de ce temps-ci là, j'étais trop, tu sais, c'est la rentrée. Ah oui, ah ouais. Bon, la rentrée à Abidjan là, donc je suis dans des courses, vraiment. Sinon, je suis venu il n'y a pas longtemps. Ah oui, et tu t'as demsanou nadje. Voilà. Abe famou, adjarani. Ouais,
Voilà, mercredi prochain, je serai là. Nala Sonama, merci d'avoir appelé. Ok, merci. Sinon, vous allez payer Kola, hein? À qui? À Koro, oui. Avec Fabou. Nala Sonama. Oui. Lamine a aimé fort. Artiste ou publicité kuyere kun. Voilà. Appelé, comme te dit Maïra Bambadena. Aïe, motoke. Parce que ou ka artiste do de fana jemuso la. Ko non seulement nyamakala do. Et puis artiste do. Afle ko de dani ko mote jima ira bambadena mote fursala artisima mote kanusala artisima ne ko ngoy publicité avec a fo yoro min ko baliya barasene mais no kerao ni e fursa artisima mun be kila ni e fursa artisima abena muso were soro min ka sani yemi mbo abulo ke mais est-ce que e tien tinya de donner abi afa abi to tien donc abi afla bele wodi ça voilà afla bele wodi sika toro de aya marti su kono waso tewe wo banjili mais publicité de la RTNA. Allô oui mbalmake kuma bibolo toroste Keta de Gabo Marbu. Oui Keta somo bedi Basi foi tela. Be chigodi Ambe Marbu kaw man ngaw basi foi tula. Tabarikala Ba Keta ga emisiona. Laga barga do ga. Ami Laga chini Kenya. Ami Bon ne va fra monsieur Pete ni gamina. Gilfudi. Abe Sebu Touré fasada $1 wara dengili be $1 aba foko manju namu Sebu Touré ba ni ko korofo namu bon ne ba fe ko de dongwa namu bon Sebu Touré ba ni afaye ko bo iba fe ngamu kiye jero tigemna ako Sebu Touré ma fale mako be lagne premier ministre o demuso de la ko furu ko dale ma ko sobe Sebu Touré fana fama ko wotale de bon donc ne ma do o sento de rula to na ba fe ko de do namu tabarikala o de ko do o jaranye voilà merci ika question follow yawo mbo jabi yawo bo ere bado sa ni be raccrocher kala mais ou bien ni be to téléphone na ni tla laika kuma na ba raccrocher mba jabi di ote inchallah voilà OK merci a jaranye Lamini ay min fo kwa keta ay min fo jeli fude ay Seku Touré ma to yoro mi wara akera palais du peuple kono abe jigi abaka narration ki yoro mi na be jigi abe na Seku Touré bolo mine akorota kwaluma Seku ye kokadi kwaluma Siriman Kana Touré manji kuluma komandi bela nadiara mogo minna fo alikama narungwera mogo minna fo lensebali yamfa manjula horoya kuma kadinye yimiri lamun kuma dawla dunya kenin dibile di dunya telo namfa fentiya ni motiya manka ko fenye modo bolo jalla mbeti labi aluti sabari moni lambe tamali kala mekyo dembeti fabara nola dembeti fabara kamfola mogo ni faden kaga lambe la lumakan tola jonka ba joma jombeni laba jonka ba joma jomberi danyali ka foko sete jonye fola kelempe ala fana wara sedi Touré ma bi benyanamfa son koma ni ban koma ala niki son sombiri lamfa niki bamba mbirila bade ma jugulu koridima sinyo jugulu koridima alu wala Touré la bi naminata fariga denge farikelen tigi komandi bela nadi ara moye manjudi teleke namadi moye manjudi teleke manju abene wo abo Seku ma to yende sa ke ba koro farmasi bedo wallahi jamasila ni waralenye jamasila ni mogomina waranye na ulube warani ngala saba musoluke kunko ba monye nyasuma mansa kelegelo afleka ni mi poni effectivement afleka mi foko wo koro abe komi ni ko se ko nye kumala manjule ma dibi molontomba munde be dibi kono mo tadon balimali kandidon kama togo kalaba manju manju ye ke ba min te don akono ko te don
o de dibi de don donc a kɔnɔ ko bɛɛ bɛ dɔn wa o de kosɔn a bɛ ka nin da Sékou Touré ko a ma ko a bɛ mun fɛ a ko a bɛ Lansina denmuso de fɛ Lansina denmuso Sékou ko ni ne yɛrɛ ta don là d'accord mais mɔgɔ wɛrɛ den ne Sékou t'o la de o tɛ ne ka pouvoir kɔnɔ o tɛ ne ka pouvoir ye o tɛ masakɛ ta ye mais o kɔfɛ ko min kɛra Jelifode ye o kɔfɛ a ko a ka taa i miiri ka tila ka na Jelifode nana Sékou Touré wari d'a ma n tɛ se k'o wari hakɛ da dɔn ka ban ka tracteur universal complet ka remorque fa charrette a fɛn na u b'a fɔ pulvériseur herse ana a manɔgɔlan bɛɛ k'a bɛɛ bila remorque kɔnɔ ka malo si la kan k'a lawa Jelifode fa ma kan o kɛra k'a ka taa sɛnɛ kɛ tabarikala ko a y'o kɛ n'Ala sɔnna a ye wari d'a ma bana nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 yɛrɛ tilenna faamuyali sɔrɔla Keyita wa alaikum salam Koniaka kan medo oh Koniaka ini se tana masi aba eto le Suleiman Idumbuya alhamdulillah kabo senko awo tabarikala nafaki ni ngakumadela kedo te ko Zerekure ko Brema Gitari kalo Brema Gitari sondo no ko tatabia uretika subhanallah walhamdulillah ambe wole fola bo neta lo ko Brema Traoré Brema wala momin kalon wo toloben kana sise lamarana bari ale a wolola Zerekure ka moye ni Ala sɔnna mbe gɛrɛ a la a toloma jɔlen bɛ n ka émission na sisan ale bɛ se ka nin jaabi d'i ma y'a mɛn ni Ala sɔnna a bɛ kɛ oui Lamini nin kɛnɛ nin kan n bɛ Lamarana bari fɔ eh bien grand frère Lamarana tulo b'an na il est né à Zerekore ka don a bɛ yen dɔn kosɛbɛ donc question min posera c'est que a bɛna Fakoli ni Lamarana bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan awɔ a bɛna dɛmɛli kɛ walasa ka ɲɛfɔli kɛ inchallah a kan sɔnni no. Well, no. Well, but no. Well, no. Well, but Palani con kokoro que le era pasando. Yo dini balale ma, somo no bala. Palani toba bokoro que le era bazola. Yo dini balale ma, somo no bala. Sara malo manyinde que toma Ala talabalina kote bemba toma Si fina saya manye wasaluma Kwe mere la monko mamere te dunye konna ile Ala talabalina kote bemba toma Ndani kuntati angela ndani kuma fanya tunyala nyekela de
bala wara kinye badana bala seni kinye badana wasaluma bala wara sona kiye masona wila taban fini fale na jambila wila taban fini fale na jambila bala punta dianyela balaka kuluningbetka bala wara bakwenika bala benda bidiningbe ile bidiningbe konte diengela ile bidiningbe kuma fonya tunyela nyekela di sono balampa Sara mala malo manyende ketoma Sipina saya manyembe batoma Yimiri la mo koma merite dunyeba Allah tala balena kote wasaluma Wato ni saya lema Kwalu wafona nimpanye basando Kwalu wafondo ni koronye badula Kwalu ye woro betambo wasaluma Kwalu ye woro betambo bilahi Kawade mo basuluma sanikisi Negejuriye muga ni kele funi futani kele balake ye balake nya fanye ya chien chama o kera chien chama balake soirée samin fana abe mo bla misi ni kojugu ni ba irana ka foto bu menanka yande o menanka de to bu menanka balake nsigina nin kanya chien chama minu garjige ma dola wolu garjige de fleni e bi balake tunye kamalen saramade abe to bu ka shalambuli beila to bu yodo kana sada ka bo beila fo kana sigirin jamana kan ya famia afle ko de foya ko balani konko kuru kelera basando jodi ni balade ma balani tubabu kuru kelera badula konko kuru yemwe konko kuru wokoro ni yame ko konko wokoro tubabu bonson konko kuru voilà we man nga kan dumba esa de dumbali wodi tubabu bonson konko kuru balani konko kuru kelera basando balani tubabu kuru kere tubabu kuru ani konko kuru tubabu bonson tubabu la mununya metisiu konko kuru ya famia wole wodi donc ani tubabu kuru kelera badula jodira balakema parce que momin dun ate bala moma a sabarine toujours ni adu ni kele kera koni iba soro balake jo bala de parce que ate duna mo gashira ya famia atumbe tubabu ka shalande bori nala sona nega juru mugan ni kele funi futan kele wakati corona abeti retlena Radio Clédou, bonjour. Oui, bonjour monsieur. Vraiment à émission vraiment avec un kununa de quoi. Vraiment nere kun kelen na sadri ne be Clédou ni akakani shangele ni si c'est la deuxième fois que ni na 2016 nkononga Clédou soro. Vraiment nere kun be feka ni gouvernement era de faire aka Clédou nationalisé. Parce que aka mission nous tellement que ukadi be mugonyana sadri be nyana film bana ukadi korobula be koroma émission kolon foi kelen de aka Clédou la. Merci. Jaranye.
vraiment ne yɛrɛ kɔni vraiment ne bɛ dugawu de k'a ye vraiment ala ka sadiri ala ka si janda animateurs na journalistes vraiment amina yarabi ala ka émission ala k'u bɛɛ taga ɲɛ amina yarabi ala kana hakili fila ala kana hakili wɛrɛ fila si don aw kunna ka taa nin tagabolo in kan amin a bɛ ka yɛlɛma kununa amina yarabi yarabi liberaji amina ala ko do na bela jele ma mais un beau jour c'est-à-dire une seconde fois ni ne sera ka c'est-à-dire ka cɛ sɔrɔ quoi min bɛ to ka kasongaw ni marakaw bɔ yɔrɔ ninnu fɔ golle abina kwati abena ala sɔnna semaine wɛrɛ alhamdulillah vraiment je suis content, je suis très content de votre émission. Merci beaucoup. Allah ka si jandaw ma. Ya Rabbi. Merci bien. Abifo. Eltie welelila. Nege juri ye mugan kile fune futan kala me mo labanta ka kambenda kwati RFNA. Nala sona. Allô? Allô, bonsoir. Ah, bonsoir monsieur. Ça va, Tomogo? Toroste. Vraiment, cɛkɔrɔba bɔra ka kuma mun fɔ nin ye réellement an yɛrɛ bɛ o laɲiniw de la sisan an bɛ fo Sajo la vraiment n'a fɔra Kayi nous sommes à 75 km de Kayi an t'a sɔrɔ vraiment a b'o se k'o ta u ka agenda la tile 5 vraiment a y'a fɔ cogo min na c'est national vraiment aw ni cɛ aw ka baara la ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la amina vraiment o de tun bɛ fɛ k'a fɔ ye o diyara n ye k'an bɛ sajolakaw bɛɛ lajɛlen fɔ aw ni baara yarabi ala k'aw lakana amina n'ala sɔnna ma an bɛ Kayi bɛɛ lajɛlen fo Kuyate namu ayiwa nin tɛ o don a tɛ kan bɛɛ da ni ala sɔnna araba wɛrɛ inshallah waati ko de y'an ye koyi yan ko bɛɛ waati ko de a bɛ ten isi la ala sɔnna ma wa diyara n ye Kuyate nba ayiwa k'an bɛ kɔfɛ inshallah Tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ Tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Lamini